wulikajɔ ka ɲɛsin fadenya ma Mali ye o de boloda a ka marabolo n'a ka tɛnkudugu n'a ka bolomada dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni avril kalo tile 25 bingali ye. Malidenw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye tasibila ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma minnu fatura kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajo Kamara ani duguden minnu tora bingali ninnu senfɛ. Bingali min ni fangandaraki tun bɛ a la ko a ko la gɛlɛmanba yɛrɛ kɛra min ye o ye k'a fɔ min ye anw ka wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye général d'armée Sajo Kamara ye o tɛ de komi a bɛ k'aw ɲɛ basaden na o n k'a dira a ma ani Asimi bɛɛ ye jala kelen ye nka ale fatulen don o la Falaye maliden cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔ an dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ jeudi kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Sajo Kamara ye ni ale somayɛlɛma la ka taa tasibila k'a ye ka waleɲuman dɔn k'a ye min ye Asimi ye yanni o waleya in cɛ Falaye ko bilennen a yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kulubasigi tun tɛ nafa ɲɛ tuguni o la sa baara minnu bɛ sigi sen kan kabini avril kalo tile 28 a taara maa minnu joginna ka taa i ɲɛda olu kan kamaralakaw ka duba a taara o kɔnɔna Kati Malibugukaw fɛ yen min ye Sajo ka musokɔrɔba ye ani dukɔnɔmaw an'u masalala o kɔfɛ min ye Asimi ye a y'a dɔn k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn tuguni Falaye munumunu salo ni hakili jagabaw a y'olu baaraw dɔw sigi sen kan Irisilakaw ka jɛkulu min bɛ an fɛ yan n'olu ka lasigidenso ye o ɲɛmaa n'o ye lasigiden ye Igor Gromiko a y'o bisimila a bɛ fɔ min ma sa ko conseil supérieur de la défense n'o ye kɛlɛ daga taabolo ye Falaye o kɛnɛ kan laɲini 17 Asimi ye o fana sigi sen kan Falaye ko sabula a yera k'a fɔ taabolo min tun b'an bolo baara kɛcogo min tun b'an bolo an ka wolomasiri tabaw tun bɛ taabolo min kan ko fo ka falen yɛlɛma ka don o ko la min ye Mali jamana ye a y'a yira sa k'a fɔ n'a b'a fɛ k'i jɔ a kolo la wolomasiri tabaw taabolo ka falen baara kɛcogo ka falen min ye kɛlɛdagaw kɔnɔna na o waati kelen na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen y'i bila i warafini na Falaye général de brigade Tumani Kone ale ye Kati n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ka taa cɛdenw jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ o waati kelen na min ye Kidalikaw fɛ ye Gurumara Ruskaw fɛ ye Bamancɔni ka wale kabaw bɛ ka dasi cogo min bɛ ka dasi ten Mali ale ni Moritani dancɛ la min ye maaw kun hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko sira min bɛ yen ko jɔyɔrɔ tun b'o la Falaye n'o ye an ka minɛnw bɛ don sira min fɛ ka bɔ an lamini jamana dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ bɔ Welesebugu ka na Bamako kalo tile 27 wolomasiri tabaw y'o furan k'o jɛ k'o ban pewu wulikajɔ ni cɛsiri u ni Irisilakaw ka sɔrɔsilakaw bolo di ɲɔgɔn ma n'o ye Afrika kɔɔri mala ye u ye wulikajɔ fana kɛ ka se Menakakaw fɛ yen lakana bɛ se ka sabati cogo min o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ min ye taji ye n'o t'i sɔrɔ n'o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o 830 u y'o degun ka don n'o ye sanfɛ ani duguma pankuru ye wulikajɔ kɛ Mali ni Irisika bolo di ɲɔgɔn ma na mɛ kalo tile fɔlɔ o tajiw olu donna Bamako kɔnɔna na Falaye a gazuwali ko dɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ ma fɛn min ka jugu n'o bɛɛ ye o ye jatigɛ ye Falaye denmisɛnw de ja nana tigɛ palaw k'a sababuya kɛ mun ye kuma jatigintanw kuma minnu n'u tɛ sigi sen kan o ye Bamako baarakɛbolow ni Bamako tɛnkubolow ni Bamako maaw lajɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen sigana don ɲɔgɔn na kosɛbɛ kalansow kɔnɔ denmisɛnninw ye kibaruya jɔnjɔn dɔ sɔrɔ k'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ Falaye k'o kɛ tiɲɛ ye ja nkalonfin don o y'a sɔrɔ olu ye duuru don fiɲɛ na ka kalanso bɛɛ lajɛlen labila maa bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ɲini tuma min finitigilakaw taara ka taa mɔmɔli kɛ o kalansow la o baarakɛyɔrɔw la o min ye o ko kɔfɛ procureur cybercriminalité n'o ye Dagabana Adama ye ale bataki bɔ ka bin maa o maa ko ni i yera o kumaw fɔli la n'i yera jatigɛwale la n'i bɛ kiiri tigɛ i yɛrɛ ye n'i ye ko kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ale Adama bɛ yen Seko fana y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna sigi sen kan lakɔlɔsiliw kɛnɛw kan lajɛyɔrɔw la k'a ɲini min ye jamanadenw fɛ sa u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ni wolomasiri tabaw bɛ baara la u kana fara ɲɔgɔn kan yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na o hukumu kelen fana kɔnɔna na kalan minisiri baara minisiri olu ye welewelemada kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka segin ka t'i ka baara la dɛ yaasa min ye jamana ye a baarabɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ŋunuŋunukan minnu bɛ yen kuma jatigintan minnu bɛ yen maaw bɛ ka kɛrɛfɛ kuma minnu fɔ k'o si tɛ tiɲɛ ye o waati kelen na Falaye Bamako gouverneur ale ko couvre-feu banna nka min ye kalabankɔrɔkaw ye couvre-feu b'olu fɛ yen an ye ɲininkali kɛ min ye Kati préfet la a ko n'a ma ɲɛ ko k'a fɔ ko kalabankɔrɔ kɔni kɛra Bamako arrondissement ye Falaye
Kalabankɔrɔ tun bɛ taabolo kɔrɔ min na fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ ni o de ye marabolo min don fo a kalatalaw ka sigi dɛ. N'olu ma sigi conseil minnu kan ka taa yen n'olu ma taa olu ma sugandi jamanadenw fɛ halisa a b'olu naga kɔrɔ han. O de la couvre-feu ko a bɛ Kalabankɔrɔkaw olu fɛ hali bi nka Bamakɔ ta o kɔni banna nka a ɲinina jamanadenw fɛ sa bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati in na yaasa cogo min baara bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo an n'an ka sɛbɛnw ka bɔ faamaw ye kuma minnu fɔ an ka sɔn olu ma fala ye min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw senfɛ baara a ma jɔ olu fan fɛ fiyewu nin kalo in tile 2 u ye wulikajɔ belebeleba kɛ Kati marabolo kɔnɔna na ni Kati lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kati n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu Bamaɲɔgɔn ni ka walekɛba maa 17 u y'olu fa k'u ka minɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen nɔ ni ɲɔgɔn na min ye wulikajɔ in ye o fana tora sen na sabula tile 2 na fana a kun mɛnna k'a yira k'a fɔ ko narena ka bɔ yen ka taa se min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na fala ye an ka sira n'i y'a mɛn sibi CAS k'u kun y'a tigɛ nka kunu wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ ye k'o fana furan k'o ban pewu o la sa Menaka fana kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ani Irisilakaw min ye wulikajɔ in fana ka taa se Kasarokaw fɛ yen ma Negela ani Soribugu baara kɛra nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min nka wolomasiri tabaw ko fala ye basigi ni lafiya bɛ na dugudenw ka kibaruya sanuman di u kana fara juguw kan u ko olu dɛmɛ yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na o la sa ɲininen don bɛɛ fɛ wolomasiri tabaw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ u bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ka o k'i taabolo ye o hukumu kelen kɔnɔna na fala ye mɛ kalo tile 2 Mali ko ko ale ni Algérie ani Niger ka taa se Mauritanie ma u tun bɛ jɛkulu min na n'a bɛ f'o ma ko comité d'état-major min ye mɛ kalo tile 2 ye Mali ko k'ale bɔra o la han jɛkulu in sigira sen kan san 2010 ko an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka dancɛw k'olu sigi sen kan nka a yera k'a fɔ jugu minnu ma anw kɛlɛ olu caman bɛ bɔ Algérie ni Mauritaniekaw fɛ yen min ye mɛ kalo tile 2 ye Mali ko k'a bɔra o jɛkulu la pewu a n'a nɔfɛmaw a n'a dɛmɛbaw a n'a lafasabaw n'a ka wolomasiri tabaw min ye Tamarasɛtukaw fɛ yen baara min tun bɛ kɛ yen ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ni Bamaɲɔgɔn ni ka walekɛbaw ma Mali ko ko ale t'o kɔnɔ tuguni fala n y'a f'i ye cogo min siranba tun ye Baɲangara dugu kɔnɔna sɔrɔ anw kɔni tun ye 5 don fiɲɛ na an kun sera Segu ka b'a ha nka an selen Segu u ko tiɲɛ tɛ dɛ aw dun ka minɛnw bɛ Baɲangara dugu kɔnɔ dɛ aw ka jaba bɔrɔw n'aw ka tiga bɔrɔw n'aw ka maɲɔgɔlɔ tɔw an b'a kɛ o kɛ cogo di DC tɛna n'a ye ɔhɔ Mokutari Dunɲɔ DC transport ale kana ni minɛnw ye ne kɔni fala nana sɔrɔ faya fana na an bɛ munumunu de nka n'Ala sɔnna a ma tile 2 in na basigi ni lafiya min natɔ filɛ nin ye an b'a ɲini dugudenw fɛ u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ ni kibaruya ɲuman ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra k'a daminɛ mɛ kalo avril kalo tile 25 la ka na se nin waati ma jamanadenw ko k'u fo cɛsiri ni timinandiya la bi baaraw kɔni bɛ ka daminɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka o kɛ timɛlan ye Ala ka jamana kolosuma Ala ka jamana basigi